bon nunu a wakati de be ko Muhammad ibn Abdul Wahhab ko ani fana dore fora Abdul Wahhab ibn Rustum ndella ka kumu ka caya aku ka kaseti ne ka caya tuhuma ani fana nye kitabu fo tasihi qata tariqi hawla al-wahhabiyya ayen nin kitabu nyini nin ce fula faragu min buni nyogonce abodo ute qarani rela Abdurrahman ibn Rustum depuis qarani fulanna damina ale bangena odela minye Muhammad ibn Abdul Wahhab qarani sabana ale bangera ode kono ute qarani rela qarani tani sabana ninye depuis qarani fulanna Muhammad ibn Wahhab ye depuis ore qarani tani sabana ba keleni ko de bunu nyogonci Abdurrahman ibn Rustum ani Muhammad ibn Abdul Wahhab Muhammad ibn Wahhab parce que ale hijriya bakele ani keme anita ani duru ale bangera odela donc ni nya qarani fulana damina na hijriya ewa keme fulana damina Abdurrahman ibn Rustum yo ode Muhammad ibn Wahhab ye ewa qarani tani kelena mana tani fulana damina qarani tani fulana damina Muhammad ibn Wahhab yode mana be komi bakele nyogona bunu nyogonje sam bakele nyogona bunu nyogonje mogo kele wunte ute togola ute qarani la mbo do france surma de fore ute togola ute qarani la ute aqidala Muhammad ibn Wahhab ka aqida ahli sunna wal jamaa Abdurrahman ibn Rustum ka aqida ibadiyya de do shia qualité mubafu al ibadiyya rafida alayyo ode ute aqida la ute togola ute qarani la ute aqida la mais anko o nyagambi yoro e jumaye niye tasihu qata tariqi hawla al wahhabiyya niyota tumami kafiru donna misra nunu pour ka misra umara uni doni ke bagaw de bora kana doni ke baga keme sabani ko nyogona unu nana maktaba wala kitabu ye kitabu nyuma de nabi Muhammad Wahhab ka dawaka nabi silaman na faika aqida da yawo be bo maktaba kono kitabu munu mori gana kitabu do sufi kitabu do fiqh kitabu do uyuto maktaba kono kele pour afrikiya dawa nyuma ye minyan kana do afulanna tumamu ye kitabu laji don ko ye kitabu laji Abdurrahman ibn Rustum ale enye ani maliki gan kam munun ye nyogon soro tile kelna comme lagami nunu na nyogonaw ale ibadiya de rafira de do khawariju de do atumbe mogo kabayra junubu tigi be abafu ye kafir da be silamaw faga abeta jo hiji downye ka siratige mogo nyogon ce nabe mogo faga maliki gan ka karamogo munun tumbe o wakati yu nyininka ninche ka kiriye juma ko kafiri dero akanka mina ka faga de kafiri dero wo ola o fatawa nu o togo jugu utara ode ta kada Muhammad ibn Abdul Wahhab ka puro akadawa kana sirasoro puro ka mogo boli ka bwama ka ke kafiriye ka ke mogo jugo e may harbi ewa sani akafamu ni Muhammad ibn Wahhab to fo doro ba fo hi wahabiyo kafiru khawariju har mo folo tumbode fo silamiya sariya yere ewa kitabu ko kanka fagadan ko kam misiru cire utumbode fo fiqo karmo utumbode fo me uyata de Abdurrahman ibn Rustum de do oche Abdul Wahhab ibn Rustum zakumullah Abdurrahman ibn Rustum de oche nye maliki karmo ye fatawa ke alede ka utara o fatawa ude ta ko bila Muhammad ibn Wahhab ka pour ka mogo sage ka bo ka dawama ko nyagambi chogo fule ni chogo de la donc che kele wonte ni nye Abdul Wahhab ibn Rustum ni nye Muhammad ibn Wahhab ute to yere law
mais comme nin togo ani nin fa togo de kelenye donc ye ñakambili ke kata togo inda alela donc ute togo la ute kharani la ute agidawla mais ni tara ato a frenfansiya to te sihi kata tarikhi hawla alwahabiyya ni tara ta aba a frenfansiya yira abo kitabu yere kono français do tumbe français u ka sabeli kala nu ka journal bano nu ka karamo u ka doni ke baga bajiya doni ke baga bado tumbe akon ni dawa ulaje dawa minni be muhammadu dinaka nani muhammadu dinaka surukateme dawa be ka ko mamuru wabu ka dawa de kafiri do hana mustasriqina munun donna arabula karabu kala mu be silamo sunya chogomi ka silama nu ye togo jugu mun soro se ka bon u ba fo de ma mustasriqina nu ba fo aketeru ha aketer ulu na nyogo nawde ale de yedde wa sobe ni ke kanyanyini ke anana do ko dawa yire mimbe muhammadu dina ka ko ye muhammadu bin wahab ka dawa salafiya o de ye dawa yire nyumay donc la tie nunu ka faragu ye ode donc yen ninke kata wahabiya abdurwahab bin rustum de ka to jugudo nu ya takata da muhammadu bin wahab ka puru ka dawa dan sirala mo kanado o fana ma foyne o ma foyne alaka cinya min fulani ni sunna min fulani nye awa abe committee lede bolote se ka birala ko bolote se ka birala wori ato ciiden ko la tajalu ta'ifatu min ummati jahirina lil haqqi la yadurruhum man khajalahum wala man khalafahum hatta yati amrullahi wa hum wala jalik ciiden ko jama kulu tawuli alaka manton la nu be cinyaka munu nya ahli sunna wal jamaa famu salafu salih nu be cinyaka ala bu deme u ka cinyaka de fana ni mo mu nyu ka deme li toye o tu toro ni foye ni mo mu nyu soso o tu toro ni foye u tole mbu ka cinya de ka fo qiyama wulili surnyali ka se fo qiyama wulili masurnyali u bo ka dina ka de donc mo tese ni sunna la na ya soro galon be sen ni sunna la jamfan be sen ni sunna la ka togo jugu nyine ka dala o be sen ni sunna la te shamaya me nunu shide note ni sunna la fokata qiyama